Aw ni yang ma bita mina zame dɔ de gilan bi n'a ka di arabu ye kosɛbɛ ani indienw olu ka fanfɛ yɔrɔ zame o gilan cogo de don. Aw bismillah. An ka da kalayalen an bɛ sogo k'a la. I b'a kɛ sogo ye kɛnba bɛ sogo min na basabu o kɛn de bɛ yelen ka kɛ kini na o b'a tɔ ja kosɛbɛ. Ne ka sogo in ye saga sogo de ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. An bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la. I bɛ kɔgɔ ko kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ani tulu. An bɛna nafɛnw fara kan sisan. Layi den 4 tigɛlen ne fɛ. Nin ye nemuru fiman ye. U b'a fɔ ale ma ko lumi arabukan na. Bɛnɛfunti den 4, kardamɔmu den 5 arabukan na n'u b'a fɔ o ma ko hel. Dani den 2 tigɛlen n'a y'i ja i b'a si mixeur la. Jaba kumaba den 1 bɔɲango tigɛlen an bɛ sɔrɔ k'o fara kan sisan. K'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka lɔgɔti k'a la. An bɛ lɔgɔti kuyɛriba ɲɛ 1 bɔɲango fara kan ka sɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ yiran. N'i b'a fɛ i ka zame ka ja a mana kɛ diɲɛ fan o fan zame ye. N'i b'a fɛ i ka zame ka ja dɔrɔn i b'a yiran yɛrɛ de kosɛbɛ. I b'a to yen nɔ a ka yiran a sago yɛrɛ de ma. Kana yiran fo k'a sisi fana dɛ. Nka i b'a to yen nɔ a ka yiran a sago ma. Nemuruba fana y'an ka kɛfɛn dɔ ye. An bɛ nemuruba ta sisan k'a tigɛ. Tila kelen an bɛ n'o bisi an ka da kɔnɔna na. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Nemuru bɛ zame ja kosɛbɛ. Hali n'i ma zame in tobi k'a kɛ i n'a fɔ ne bɛ k'a kɛ exactement cogoya min na tantɔ ja la. E ka nemuru dɔɔni kɛ i ka zame tobi ta tɔw laban ye. I b'a jɔyɔrɔba y'a la. Nemuru tila kelen tɔ an b'o bila kɛrɛfɛ la. Kɔfɛ an b'o kɛ an ka da la. Mɔgɔ dɔw b'a fara de k'a la dɔrɔn. Nemuru ji n'a fara. Nga ne ka nin min filɛ nin ye tantɔ fana. Mɔgɔ dɔw b'a kɛ tan cogoya in fana na. A bɛ dépend min ka di i yɛrɛ ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɛ waasa ninnu ja ka kolokolo an ka sogo la. Safaran fana y'an ka kɛfɛn dɔ ye ni arabu ko ko zafaran. An b'ale daji k'ale bila kɛrɛfɛla la. Ale dɔɔni dɔrɔn b'a bɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. I t'a caya. Ale kɛ kun ye de k'a ɲɛ wa kasa duman bɛ ale fɛ fana timiya b'a la. A bɛ n'aw diya kosɛbɛ. Komi a dogon t'an si la jala cogoya min na an ka na yiranna fo k'a ɲɛ. An b'a lama dɔɔni ka sɔrɔ k'an ka kiniko jateminɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, ne kɛlen n'o ka malo suma ni nin sumala in de ye. A bɛ i n'a fɔ malo kilancɛ bɔɲango. N'i b'a fɛ i ka zame kana na don ɲɔgɔn na a kana na murubata. I y'i ka malo suma minɛ min na, i b'o ji fana ɲɛ 2 de ta. I n'a fɔ malo ɲɛ 1 nin ji, nin ɲɛ 2 ji. An b'o de k'a la ka ni malo in tobi. A b'a to i ka malo tɛ nɔɔni wa a tɛ kɛ malo jalan fana ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na n bɛ ka malo ji don wa n ye nemuruba in fana tɔ k'a la. I ye malo suma fɛn min na i b'o ɲɛ ji 2 de k'a la. O de b'a to malo bɛ ɲɛ a bɛ kɛ i sago ye fana. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni sisan ka sɔrɔ ka kɛfɛn tɔw k'a la. Wosoninjɛ n'o ye pomme de terre ye, ale bɛ dumuniw ja kosɛbɛ. O fana dɔɔni bɛ fili a ɲɛfɛ. An bɛna coriandre muli dɔɔni k'a la. Nafɛn mugu ko in i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, nin y'u ka nafɛn mugu dɔ ye. Fɛn bɛɛ dɔ ɲagaminen don a la. An ka na dun ta ka dɔgɔ min ɲaaminen t'a la. I n'a fɔ wosoninjɛ yɛrɛ o dɔɔni b'a la. An bɛ poivre kisɛ dɔɔni fili a fɛ n'a y'i ja i bɛ se k'a kɛ mugu fana ye. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'a laban n'an ka kɛfɛn laban ye n'o ye poivron ye. An b'o dɔɔni fana fili a ɲɛfɛ ka sɔrɔ k'a bila a ka wuli sa. An tɛ ɲinɛ k'a kɔgɔko fana jateminɛ dɛ. Komi aw ɲɛ b'a la jala cogoya min na an ka da wulila. An ka malo kolen jɛlen pasi an bɛ sɔrɔ ka o ta k'a k'a la. Ne ye n ta kɛ tan cogo in na bi nga maa wɛrɛw b'a kɛ cogoya wɛrɛw la min tɛ nin fana ye. Olu bɛ malo balabala dɔɔni ka sɔrɔ ka n'a k'a la. A ye nin essayer fɔlɔ n'Ala ka jɛ ye kɔfɛ n b'o cogoya fana yira. Komi n y'a fɔ cogoya min na mɔgɔw ka zamew tobi cogo tɛ kelen ye. An b'a datugu sisan k'a to yen nɔ a ka tobi. Miniti 20 bɔɲango kɔni a kan ka se. Miniti 20 kɔfɛ an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a ji jiginna kosɛbɛ. An y'an ka safaran min daji an b'o funfun a sanfɛla la. O b'a tɔ ɲɛ k'a tɔ sankɔrɔta fana. N'o t'i bolo o tɛ baasi ye nga i k'a dɔn k'a fɔ ko safaran fana ka di zame la kosɛbɛ. An b'a datugu sisan ka sɔrɔ k'a bila a ka wusu.
An b'a bila ka wusu miniti 15 bɔɲango i kana na ɲinɛ dɛ. Ni fɛɛrɛ nin bɛ yen nɔ i bɛ to k'o bila la. Kuma dɔw la o b'a to i ka dumuni tɛ sisi i bolo. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na miniti 15 sera an b'a bɔ sisan ka sɔrɔ ka bɛɛ wele. A ye na ni tɛgɛkoji minɛ ye an k'an tɛgɛw ko de ka bɛn a ma. Ni video in jara aw ye aw bɛ se k'a partager aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ. Aw kɔni b'a dɔn ne tɛ se ka nin bɛɛ dun ka aw to sa. Hali sisan n'a sɔrɔla i ma abonné. Basabu ko caman tɔw bɛ kɔfɛ ka na. Aw k'an bɛɛ